N baden bamanankan mɛnnaw, mandenkaw, fɛn o fɛn bɛ bamanankan fɔ, fɛn o fɛn bɛ mandenkan fɔ, bamanankan, maninkakan, julakan, mandenko, ayiwa n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye, k'aw bɛɛ fo, k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn, bi alamisadon marisikalo tile 23 san 2023. Jɔn bɛ ka kuma aw ye bi? Ne tɔgɔ ye Kɔrɛjɔ Misa Dunbiya, tɔn min bɛ Mali kɔnɔ ko Maya Bulon, o bulontigi de ye ne ye. Ayiwa, aw folen kɔfɛ, an ka kan ka bɛnbaaw fana fo. O la an ka jamukan fɛn o fɛn n'an b'a daminɛ, an bɛ fɔlɔ ka a fɔ ko yan fɛn jugu ani yan fɛn ɲuman, jinɛ ni kɔmɔ ani gwɛtɛw, aw bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ. Yan kojugu ani yan ko ɲuman, aw bɛɛ k'an mago to. Bamananw ko bɔ kan tɛrɛ sa kan to, ko bɛɛ b'a fa nɔ la, fa bɛɛ bɛ a ta fa nɔ la. O tuma k'an sara san kɛsɛnw na, k'an sara dugukolo kɛsɛnw na, k'an sara forofinancɛ kɛsɛnw na. Ne boloɲan jeli, boloɲan 3, ka kelen di san ma, ka kelen di dugukolo ma, ka kelen di bɛnba Solomin Jansataw ma. An bɛnba minnu ko an ka ɲuman miiri, an ka ɲuman fɔ, an ka ɲuman kɛ, an ka juguman to yen. O ɲama, ne b'a fɛ ka kuma n baden mandenkaw ye bi, nka aw ka dɔn kuma ma nɔgɔn. Anw ye dɔnnitigiw ye nka an tɛ kumatigiw ye. O la yanni an ka kuma, n bɛ hakɛto ɲini kɛ mandenka bɛɛ fɛ, fɛn o fɛn bɛ bamanankan mɛn, maninkakan mɛn, julakan mɛn ani mandenko, fɛn o fɛn bɛ o mɛn, n bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ. Kuma a ma nɔgɔn. Bamanankan yɛrɛ la kuma tɔgɔ ye ko kuma, ko min bɛ ku mɔgɔw ma. N'i y'a fɔ n'a kura mɔgɔw ma, a bɛ bɛn. Nka n'a ma ku mɔgɔw ma, ayiwa kuma in a bɛ kɛ wara ye ka e min y'a fɔbaga ye k'e minɛ k'i dun dɛ. O tuma dama k'an kisi o ma. Ayiwa, kuma min bɛ fɔ, a ka bɛn jama ma. Ni fili donna kuma la, n bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ. Ni kuma digira mɔgɔ o mɔgɔ la, n bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ. A ma dabɔ mɔgɔ la ɲini kama, a ma dabɔ ka kuma fɔ min bɛ guwan mɔgɔ la. Ayiwa, ne Kɔrɛjɔ Misa Dunbiya, a bɛ waati bɔ, n bɛ jɛmukanw kɛ nansarakan na. Ayiwa, n yɛrɛ badenw ko n'i ye a bɛɛ kɛ nansarakan na, i ma fɛn fɔ i yɛrɛ ka kan na, a bɛ komi i fana bɛ ka i badenw janfa. Donc o la an ye a laɲini, an y'a laɲini k'a fɔ ko n'an ye kunɲɔgɔn 2 kɛ nansarakan na, an bɛ kunɲɔgɔn 1 kɛ, n'an ye alamisakun 2 kɛ nansarakan na, alamisa min bɛ da o kan, an b'o kɛ an yɛrɛ ka tudunkan na, n'o ye bamanankan ye. Donc bi baro in bɛna kɛ bamanankan na. Ayiwa, tile 15 o tile 15 a ka di n ye alamisa fɛ, surafanaw dunnen kɔfɛ, an ka masala bamanankan na.
ayiwa an ka masala kun ye mun ye non ne y'a fɔ ɲɛna ko ne ye mayabulon bulontigi de ye mayabulon yɛrɛ sigi kun ye mun ye o ye ka Golofina ɲama lakunu n'an ko ɲama lakunu kuma in bɛ mɔgɔ dɔw dabali ban nka dabali banko tɛ ɲama lakunu ɲama kɔrɔ tɛ neni ye ɲama kɔrɔ tɛ ko naloma ɲama anw ka bamanankan na mandenkan na ɲama kɔrɔ ye ko jama o de ko a bɛ fɔ o ma de ko jama jama ye fɛn min ye a bɛ fɔ o ma ko ɲama ka jama lakunu an b'a fɔ o ma bamanankan na ko ɲama lakunu o kun ye mun ye ka farafindenw lakunu k'u ɲɛsin u yɛrɛ ma k'u ɲɛsin u yɛrɛ ko ma o de ye an ka baro kun ye donc n'an b'o ɲamalakunu kɛ ɲamalakunu fɔlɔ ye mun ye an ka kuma farafinna bɛɛ bolo min kan bi farafinna bɛ bolo min kan bolo ɲuman tɛ bawo farafinden dɔw de wulilen don k'a kɛ i n'a fɔ jamana ye olu dɔrɔn ta ye k'a sɔrɔ u tɛ bɛrɛ ye o mɔgɔ ninnu anw b'a fɔ olu ma ko tubabu woloso ani arabu woloso kan tun nana ni fɛnɛ ko ko woloso tɛ nin ye dɛ bɛɛ k'a faamu woloso tɛ nin ye woloso ye anw ka mandenkan na woloso ye jɔn den de ye jɔn den min don parce que a wolola ma ka so kɔnɔ nka manden sariya la ale yɛrɛ tɛ jɔn ye ayiwa a ye a ma sɔn jɔnya ma a ma sɔn hɔrɔn fana donni ta ma o de ye woloso ye manden o tuma olu an bɛ min fɔ u ye u ta tɛ manden ye sini u ta tɛ sinikɛnɛ anw ka jamana ayiwa mɔgɔ kelen ta tɛ politiki mɔgɔ ta tɛ jamana ye diinɛ mɔgɔ ta tɛ jamana ye diinɛ tan ta tɛ jamana ye jamana ka ye a jamana kanubagaw de ta ye mɔgɔ minnu bɛ jamana fɛ olu de ta don minnu bɛ farafinna fɛ olu ye farafinna ye olu ta ye bon farafinna bɛ bolo jumɛn kan bi bon farafinna bɛ bolo min kan bi bon an k'a daminɛ mara yɛrɛ bolo kan fɔlɔ yan'an ka se diinɛw ni hakilina tɔw ma mara bolo kan bi farafinna bɛ bolo min kan ko démocratie anw t'a dɔn kuma in kɔrɔ ye min ye nka bamanankan na an b'a fɔ ko bɛɛya tubabukan na a bɛ se ka fɔ o ma ko gouvernance ayiwa bɛɛya kun fɔlɔ o ye jamanadenw ka bɛn fanga yɛrɛ kan fɔlɔ jamanadenw ka bɛn fanga kan jamanadenw ka sɔn fanga ye o la bɛɛya a tɛ faamu fo an ka kan kelen fɔ dɛ jamanadenw bɛɛya tɛ faamu fo an ka kan kelen fɔ n'i y'a ye an tɛ ɲɔgɔn faamu o kɔrɔ ye ko an bɛ ka kuma kan na kuma min tɛ kan min tɛ an ta ye an bɛ ka kuma kan na an tɛ kan min mɛn o de la farafinna bɛɛ mali kelen ko tɛ dɛ ne bɛ ka kuma tɛ mali kelen kan a bɛ farafinna bɛɛ kan k'a daminɛ senegali la fɔ afiriki du sud a bɛɛ ayiwa ni jamana ɲɛmɔgɔ kumana nansarakan na walima angilɛkan na walima espagnolkan na ayiwa jamanadenw tɛ u yɛrɛ ye a ka kuma kɔnɔ bon o degun de bɛ an kan farafinna jamana bɛɛ la bi o bɔlen kɔ ka bɔ yen anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kuma min bɛ yan ko constitution ko kuma bamanankan na an b'a fɔ o ma ko jamana sigikan an bɛnna sigikan an bɛnna sigikan minnu kan tubabuw b'a fɔ o de ma ko constitution an bɛnna jamana sigikan min kan bon fo jamana sigikan fo o de ka faamu jamanadenw fɛ dɛ n'o kɛra ɲamakalaw bɛ a tɔ ɲɛnabɔ
Bon, anw fɛ yan fɔlɔ ɲamakalaw de tun bɛ kow ɲɛfɔ mɔgɔw ye. O ma ye mɔgɔw bilara ɲɔgɔn na, ni mɔgɔw bilara ɲɔgɔn na anw fɛ Manden yan, an bɛ ɲamakalaw wele u ka n'a fɔ k'a ban. Bawo ɲamakalaw olu bɛ jamana sigikan kalama. Kan tɛ ko an bɛ mun ma bi ko griots dɛ, minnu ta kɛra filatɛri ni wari ɲini ye, olu ko tɛ. Ɲamakala sɛbɛsɛbɛmaw de ko don. Olu de bɛ jamana sigikan kalama. U b'a dɔn ko minnu latɔnnen don u b'o dɔn, ko minnu dagalen don u b'o dɔn jamana kɔnɔ. U b'a fɔ ko karisa e bɛ sɔn nin ma, e bɛ sɔn nin ma wa karisa? Nin tɛ i fasiya ye dɛ, e dun bɛ i yɛrɛ labila, e b'i yɛrɛ bila nin na mun na sa? Nin tɛ i ka kokɛta ye. Bon, n'o ɲamakala y'o fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ma anw fɛ Manden yan, o tigi yɛrɛ sigilen bɛ maloya. A kuma bɛ dan yen pewu, a bɛ dan yen. Bi farafinna anw si tɛ an ka jamana sigikan kalama. Min bɛ sigikan sɛbɛnba kɔnɔ, aw jɔn b'a kalama dɛ, lamɛnbagaw, aw jɔn b'a kalama, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Ayiwa sigikan a sɛbɛnba kɔrɔlen n'o ye san 1992 ta ye, o ma kalan ka ɲa, o ɲɛdɔnnen tɛ. Ko dɔwɛrɛ bɛ ka sɛbɛn. Kɔrɔlen yɛrɛ ɲɛdɔnnen tɛ, o ma ɲɛfɔ. Ni kura wɛrɛ fana, jamanadenw an bɛna bɔ o kalama wa? F'an ka bɔ fɛn min b'a kɔnɔ f'an k'o dɔn dɛ. Bawo bɛnmakan o de ye sigikan ye. Donc n'i ye farafinna jamanaw ta bi, n'i ye jamanaden mɔgɔ 100 ta, i b'a sɔrɔ mɔgɔ 85 ka taa bila mɔgɔ 90 na u tɛ sigikan kalama. O bɛ yɔrɔ min na o ko bɛ dilan. O tuma anw bɛ min fɔ, n y'a fɔ cogoya min na, ne Musa, ne tɛ Mali mɔgɔba ye bi, n tɛ Mali faama ye. Nka duniya kɔnɔ, farafinna bɛɛ kɔnɔ bi, n jatilen don mɔgɔ ɲɛlatigɛw fɛ ko mɔgɔ minnu bɛ ko faamu ka se k'a ɲɛfɔ denmisɛnw ye, n bɛ o minɛn kɔnɔ bi. N b'o barikada bɛnbaw ye, k'o barikada danbaga ye. Ni an ko k'an bɛ jama la kunun, n'an kan b'o ma ko ɲamala kunun, f'an ka dɔn jama in yɛrɛ, ɲama mun de don, mun de b'a kɔnɔ? N'i ye jamana o jamana ta, n'i ye jamana o jamana ta, aw ka dɔn danbagama a ma ko dilan kunfɛ koyi. Dɔnnibagaw ko n'i ye jamana mɔgɔ 100, n'i ye jamana mɔgɔ kurun kɛ mɔgɔ 100, 100 la, mɔgɔ 100 la, i b'a sɔrɔ mɔgɔ 10 bɛ yen. Bamanankan na anw b'a fɔ o ma ko olu ye mɔgɔ kɔlɔw ye. Kɔlɔw, mɔgɔ kɔlɔw, tubabuw k'a ma ko les cadres, les élites. 100 sara la, i b'a sɔrɔ mɔgɔ 10 ye olu ye. Olu ye mɔgɔ kunnandiw de ye. Olu ye mɔgɔ ye minnu ka kisɛ. U ye mɔgɔ ye minnu ka kɛnɛ. U ye mɔgɔ ye minnu faamuyalen don. U ye jamana cɛkun ani jamana musokun de ye. Ko tɛ ɲa cɛ minnu kɔ, ko tɛ ɲa muso minnu kɔ, o de ye olu ye. U bɛ o mɔgɔ 10 kɔnɔ. O tuma jamanadenw bɛ olu de kɔ. Kɛlɛ tɛ ɲa cɛkun minnu kɔ, kɛlɛ tɛ ɲa musokun minnu kɔ, a bɛ fɔ olu de ma ko mɔgɔ kɔlɔw, c'est-à-dire les cadres. Olu de bɛ jamana latagama, jamana bɛɛ, olu de bɛ jamana latagama.
bon ɲɛmɔgɔya ka kan ka di olu de ma nka bi an bɔra o minɛn kɔnɔ an ko démocratie an tɛ kuma min yɛrɛ kɔrɔ dɔn parti camanba créera anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan parti min bɛ a ka ca ni parti 200 ye a parti ninnu bɛɛ i b'a sɔrɔ olu ye ɲɛmɔgɔ fiyentɔw de bɛ yen ɲɛmɔgɔ tulogerenw olu de bɛ yen ɲɛmɔgɔ kunfinw de bɛ yen ni jama ɲɛmɔgɔ kɛra fiyentɔ ye a kɛra tulogeren ye a kɛra kunfin ye o farati ka bon dɛ n badenw o farati ka bon o kɔ fiyentɔ ayiwa tulogeren kunfin o kɔ jama olu ye karatɔw ni sibantɔw de ye karatɔw an ko min ma bamanankan na karatɔw ani sibantɔw olu de bɛ bila o mɔgɔ sugu kɔ jamana fɛn o fɛn i ye o farati ta olu bɛ dingɛ kɔnɔ bi farafinna kɔnɔ k'a daminɛ Senegali la ka tɛmɛ anw yɛrɛ fɛ yan ka taa bila fɔ Afrique du Sud jamana fɛn fɛn y'a ta bɛɛ bɛ o farati de kɔnɔ bi fo an ka o de faamuya donc mɔgɔkɔlɔ min kɛmɛ sara la mɔgɔkɔlɔw ye mɔgɔ 10 ye f'an ka to olu de kɔ mɔgɔ faamuyalen minnu bɛ ko dɔn minnu ye mɔgɔ hakilimaw ye mɔgɔ faamuyalenw bon o mɔgɔ 10 bɔlen kɔfɛ ni ye jamanaden kɛ 100 ye o 100 dɔya la 10 wɛrɛ bɛ yen bamanankan na an b'a fɔ o ma ko dangadenw olu tɛna se u yɛrɛ kɔrɔ hali ni ye u dɛmɛ u ta tɛ ɲa o ye mɔgɔ ta tiɲɛlenw de ye o tuma olu fura tɛ olu ta la dɛ olu tɛ kisi ɲɛsin ma olu ye mɔgɔ tununenw ye pewu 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 o tuma o mɔgɔ 10 ko an minnu ye ɲamala kununnaw ye an kana an ka baara ɲɛsin olu ma fiyewu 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 bon kɛmɛ sara la ni 10 kɛra kɔlɔw ye 10 ye dangadenw ye a tɔ ye joli a tɔ ye 80 ye donc mɔgɔ 100 dɔya 80 o ye jama fanba ye sisan ko bɛ yen de olu de ye an ka jama ye an ka jama yɛrɛ yɛrɛ an b'a fɛ ka minnu lakunu bawo 10 fɔlɔ min fɔra olu lakununen don ka ban 10 filanan min fɔra lakunu ɲɛsi tɛ olu ma tɔ 80 olu de ye an ka jama ye an ka jama yɛrɛ yɛrɛ an b'a fɛ ka minnu lakunu o jamana bɛɛ o de bɛ dilan n'i sera k'o jama dilan k'o fara mɔgɔ kisɛw 100 dɔya 10 in kan ni jamana o jamana sera k'o kɛ o jamana bɛ dilan o jamana bɛ jɔ o jamana bɛ bɔ tɔɲɔ kɔnɔ donc n'an ko ladamu mɔgɔ lakunu ko a bɛ ɲɛsin o mɔgɔ 100 dɔya 80 de ma donc tubabukan na an b'a fɔ ko l'éducation concerne ces 80% de la population active olu de kan ka bɔ dibi la n kan ka kow ɲɛfɔ olu de ye bon olu fɛnɛ cɛma diinɛmɔgɔw b'u la politikimɔgɔw b'u la olu fɛnɛ bɛ u ta kɛ k'u tiɲɛ k'u bila ferenge kɔnɔ ka jamana lankolonya jamana ba bila dingɛ kɔnɔ donc f'an ka o mɔgɔ 80 f'an ka olu lakunu kosɛbɛ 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 n'o tɛ arabu wolosow ani tubabu wolosow olu fɛnɛ bɛ u tiɲɛ an bolo hakilina min bɛ farafin yɛrɛ yɛrɛ la o ye k'a fɔ ko n ye minnu fɔ woloso minnu fɔ nin
olu ka ci ye kojugukɛ de ye. Ni an ma mɔgɔ 100 dɔ ya 80 n'an ma la kunun n'an ma olu la kunun k'u ɲɛsin u yɛrɛ ma. Ni jamana o jamana m'o kɛ, jamana tɛ i bolo dɛ. Jama fu de b'i bolo. Mɔgɔ o mɔgɔ a kɛra organisation fɛn o fɛn i ka ɲɛsin o mɔgɔ 80 de ma. N'i ma olu la kunun, ayiwa jama t'i kɔ. Jamana t'i bolo. Min b'i bolo o ye jama fu de ye. Bon, bamananw ko n'i t'i jugu ni ɲin dɔn, n'i t'i jugu dɔn ka bɔ i ya ni ɲin n'i t'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, kɛlɛ jɔ. Kɛlɛ o kɛlɛ n'i b'a kɛ i ka dɔn min ye jugu ye ani min ye ɲin ye. N'i t'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, kɛlɛ jɔ. N'i ma o kɛlɛ jɔ, i tunutɔ don dɛ, a kɛlɛ tɛ diya i la. Nka n'i ye i ɲin dɔn ka bɔ ani jugu, n'i ye ɲin ni jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, kɛlɛ mana bilen cogo o cogo, kɛlɛ mana bilen cogo o cogo, i tɛ tunu kɛlɛ kɔnɔ. O tuma n badenw, an ka dɔn an ka jamana bɛ karajugu kɔnɔ bi, an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi. An si sago tɛ nin ye, an bɛ bɛɛ sago ye faso ka hɛrɛ. Nka kɛlɛ min bɛ an fɛ yan, an k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ o kɛlɛ n'a wulila diɲɛ kɔnɔ, dambagama tɛ mɔgɔ si ɲin ye, dambagama tɛ mɔgɔ si jugu ye. Mɔgɔw de ye mɔgɔ ɲin ye, wa mɔgɔw de ye mɔgɔ jugu ye. Dambaga ka sira t'a la. Dambagama tɛna i sen don an ka foyi la duniya kɔnɔ yan. Dambagama tɛna i da don an ka foyi la diɲɛ kɔnɔ yan. Dambaga ka bon o ma, a ka bon o ma. A b'i sen dɔ la mun na? Anw n'an ko an yɛrɛ ma ko mɔgɔninfin, anw tɛ foyi ye sunkun kɔnɔ. C'est-à-dire on n'est rien dans l'univers. Ala cɛ kɛ, yala mɛnɛmɛnɛ min bɛ taama Bamakɔ kɔnɔ yan, o bɛ Gawo mɛnɛmɛnɛ kalama wa? Mɛnɛmɛnɛ min bɛ taama Bamakɔ kɔnɔ yan, o bɛ Sikaso mɛnɛmɛnɛ kalama wa? Mɛnɛmɛnɛ min bɛ taama Bamakɔ kɔnɔ yan, o bɛ Kaye mɛnɛmɛnɛ kalama wa? O bɛ Konakiri mɛnɛmɛnɛ kalama wa? O bɛ Wagadugu mɛnɛmɛnɛ kalama wa? Diɲɛ bɛ wuli, olu tɛ ɲɔgɔn kalama. Bon, o bɛ cogoya min na mɔgɔninfinw bɛ o cogo la. Mɔgɔw bɛ o cogo kelen na. Kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ dala Kidal ani kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ dala Sikaso, o ye kelen ye wa? O tɛ kelen ye. Kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ dala Bamakɔ ani kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ dala Kayi, olu ye kelen ye? O tɛ kelen ye. Kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ dala Konakiri ani kungo min bɛ mɛnɛmɛnɛ dala Wagadugu, olu ye kelen ye wa? O tɛ kelen ye. U bɛɛ ni u kungo don. Wa o la fɔ mɔgɔw ka sabali. Fɔ mɔgɔw ka sabali. An ka sabali kɔni. N'an sabalira, ayiwa namu de bɛ an kala ɲɔgɔn na, an ka jamana namu n'o y'an ka tradition ye, o de b'an kala ɲɔgɔn na, o de b'an diya ɲɔgɔn ye, o de b'an koja ɲɔgɔn ye. Kuma o fana bɛ an kala ɲɔgɔn na, o b'an diya ɲɔgɔn ye, o b'an sɔn ɲɔgɔn ye. N'an ye wali namu ta, an tɛ kala. N'an ye wali kuma ta, an tɛ kala ɲɔgɔn na. N'i ye bere da o fana kun, ka bere da namu kun, ka bere da an ka kan kun, a bɛ kɛ cogo di? Bi u ye bere da an ka namu kun, n'o ye anw ka tradition ye.
ka bere da an ka kan kun k'an ka kan yɛrɛ tila an na an ka jamanaden bɛ se ka wuli k'i jɔ bi ka kuma ta kun na k'a bila kun na i ma tubabukan fɔ i ma arabukan don a la o ka dɔgɔn dɛ n'an ye ɲɛtaa sira minɛ don min na minnu bɛ ɲɛfɛ bi a ka dɔn olu de bɛ kɛ kɔmɔgɔw ye koyi awɔ ni farafinna ye ɲɛtaga sira minɛ don o don farafinna kɔnɔ minnu bɛ farafinna ɲɛfɛ bi olu bɛ kɛ kɔmɔgɔw ye n'o ye arabu wolosow ni tubabu wolosow ye u sirannen don u bɛ siran mun na u sirannen don u tɛ sɔn ka sira di farafindenw yɛrɛ yɛrɛ ma u tɛ ka dɛmɛ di farafindenw yɛrɛ yɛrɛ ma munna ni ko sini ko an k'an ka kan ta an ka jamana kɔnɔ ni ko sini k'an k'an ka namu ta abada olu de bɛ kɛ kɔfɛmɔgɔw ye u t'an ka namu dɔn u t'an ka kan dɔn u t'an ka jamana taasira si dɔn hali an ka denmisɛn bɛɛ ko dɔn farafinya kan ka tɛmɛ u kan an ka sɛnɛkɛlaw bɛɛ ko dɔn ni u ye n'i ko bi ko farafinna fan bɛɛ n'i ko sɛnɛkɛla ma taa bɔ tigɛ ka di yan sɛnɛkɛla bɛ se a bɛ taa bɔ tigɛ ka di ma n'i ko taa si tigɛ ka yiri tigɛ ka di yan a bɛ taa yiri tigɛ ka di ma nka n'i ko directeur national dɔ ma ou bien ministre dɔ ma taa bɔ tigɛ ka di yan a tɛ se a tɛ se n'i ko directeur national dɔ ma ou bien ministre dɔ ma u taa yiri tigɛ ka di yan a tɛ se a b'a fɔ ko ale ka baara tɛ o ye a b'a fɔ k'a ka baara tɛ n'i ye an ka pharmacien ta mɔgɔ min ye université san 5 san 6 kɛ kalan na pharmacie la n'i k'a ma u taa sumaya yiri bɔ ka di yan n'i taara ma ko yiri min bɛ kɔnɔdimi ban mɔgɔ la taa bɔ ka di yan a tɛ se a b'a fɔ ko o tɛ ale ka baara ye aw yɛrɛ k'a lajɛ n badenw mɔgɔ min tɛ se ka foyi kɛ a bolo la mɔgɔ min tɛ se ka foyi kɛ a bolo fila la ko o mɔgɔw de kɛra kotigi ye farafinna yan bi o de la an ka masakɛba dɔ bɛ yan ko ka di ne ye kosɛbɛ a tɔgɔ ye ko sumaworo kante sumaworo kante de ko tɛ ɲa jamana kɔnɔ o de kosɔn fugariw ye ale mangoya ka diɲɛ k'a kɛlɛ sumaworo kante o ye mansanba ye dɛ an ka jinin bɔ sumaworo kante ye a ɲɔgɔn mansan ma na farafinna kɔnɔ ka jɔnmɔgɔw kɛ ɲɛmɔgɔw ye jamana si tɛ dilan ni o ye o jamana si tɛ yen donc farafinna bɛ arabu woloso ni tubabu woloso de bolo bi farafinna k'a daminɛ kɔrɔnyan fan fɛ ka taa bila tilebi fɛ k'a daminɛ baɲan fan fɛ ka taa bila woroduguyan fan fɛ a bɛɛ bɛ ten ayiwa woloso ma sɔn jɔnya ma a ko a tɛ hɔrɔndonni fɛnɛ ta o tuma an b'a kɛ cogo di a tɛ o ta o a si bɛ a tɛ hɔrɔndonni ta an bɛ an ka hɔrɔndonni kalifa woloso la farafinna kɔnɔ yan olu bɛ o ta cogo di sa an yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka bani jamana mara n y'a fɔ ko mɔgɔ kɔlɔw o ye hɔrɔndonni de ye n'i ye hɔrɔndonni di woloso ma o t'a ta dɛ arabu woloso filɛ tubabu woloso filɛ u si tɛ faso donni ta ayi u tɛ faso donni ta an de ye a di u ma
nka u t'a ta u si bɛɛ u t'a ta u tɛ se a kɔrɔ u t'a si dɔn dɛ u b'a fili ka tɛmɛ n'u sen fila ye u b'a fili hali a maloya tɛ u la donc woloso tɛ malo dɛ o tuma an tɛ nin ko kɔlɔsi n'i ko jamana kɔnɔ ko directeur ou bien ministre o ye kotigiya de ye an ka kan na kotigiya bamanankan na maninkakan na mandenkan na a bɛ f'o ma ko kotigiya aw ma mɛn ko Sunjata kɛra kotigi ye o dɔnkili bɛ yen kotigiya la grande responsabilité n'i kotigiyara o y'a dama ko ye dɛ ayiwa nka n'i ye fugari bila kotigiya la a tɛ taa yɔrɔ si n'i ye fugari bila n'i ye naloma bila kotigiya la a tɛ taa yɔrɔ si n'i ye dangaden bila kotigiya la a tɛ taa yɔrɔ si wari tɛ taa yɔrɔ si mɔgɔden tɛ taa yɔrɔ si woloso tɛ taa yɔrɔ si bon anw fɛ farafinna yan fugariw wolosow olu tɛ bila normalement an ka tradition farafinna yan en tout cas n tɛ farafinna tɔw bɛɛ dɔn an kɔni ka manden jamana kɔnɔ n'o ye Sénégal Mali La Guinée Burkina Faso Côte d'Ivoire Sierra Leone ni jamana 8 min bɛ manden fɔ o jamana 8 si kɔnɔ fugari tɛ bila kotigiya la ɲamɔgɔden tɛ bila kotigiya la woloso tɛ bila kotigiya la u bɛ se ka min kɛ o fana bɛ yen u jɔyɔrɔ bɛ yen min ni kotigiya tɛ kelen ye bawo anw fɛ manden kɔnɔ yan bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don donc bɛɛ ka to i jɔyɔrɔ la n'i bɔra i jɔyɔrɔ la ka taa mɔgɔ wɛrɛ jɔyɔrɔ minɛ i tɛ se k'o jɔyɔrɔ fa a tɛna tɔgɔ duman lase i yɛrɛ ma o tuma o de la mandenkaw ko mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn dɔn don o don an bɛ ɲɔgɔn dɔn ko ni ko de la ni ko ma kɛ i tɛ ko dɔn ni ko ma kɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn dɔn ko ni ko de la ni ko ma kɛ mɔgɔw u dɔ man di ɲɔgɔn na mɔgɔw dɔ man di ka bɔ ɲɔgɔn na ni ko ma kɛ ni ko ma kɛ bɛɛ ye cɛfarin ye bɛɛ ye cɛ dabaraba ye nka ni ko de wulila i bɛ cɛw dɔn ka bɔ cɛw la o don i bɛ dɔ ye a bɛ kumaba fɔ la a bɛ kumaba fɔ don o don ani ko wulila don o don i bɛ tigɛ a tigi la bon an bɛ kɛlɛ min na ani kɛlɛ sugu o sugu n'a wulila jamana kɔnɔ ni kɛlɛ setigiya ka surun i b'a ye mɔgɔw ka ca bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ kɛlɛ cɛfarin dɔ ye nka n'a bilenna kɛnɛ bɛ waro mɔgɔ bɛ dɔgɔya o la i bɛ cɛw de dɔn o waati la o tuma ni min filɛ ka kuma fɔ aw ye ne kɔrɔjɔ Musa Dunbiya ne ma a bɛɛ ye dɛ n kɔni yaalala diɲɛ kɔnɔ n ye diɲɛ yɔrɔ caman yaala nka n ma bɛɛ ye n'i ye diɲɛ yɔrɔ caman yaala i bɛ sɔmi o tuma ne sɔminen don dɛ bamananw ko cɛ sɔminen ye subaga ye cɛ sɔminen ye subaga ye ni n ko subaga subagaya yɛrɛ kɛra kumajugu ye anw fɛ yan bawo subagaya suya bɔyɔrɔ ka jan dɛ subagaya suya bɔyɔrɔ ka jan subagaya ye dɔɔninkɛla dɔw de ye min bɛ balo su dibi la an ka o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ bawo an ye farafinna gɛlɛya dɔ kɛra anw ka dɔnnibagaw anw ye olu terenge k'u don bɔgɔ la k'u don gɛlɛmɛ la k'olu kɛ kojugukɛlaw ye i y'a ye wa tubabu mun ye telefɔni dilan
mɔgɔ min sera ka nin dilan i bɛ kuma la k'a fɔ ni o bɛ anw fɛ yan an b'a fɔ ma ko subaga n'a bɛ tubabuw fɛ yen u b'a fɔ ko saban donc subaga ye saban de ye subaga ye saban de ye mais an bɛ an ka sabanw tereke k'u don bɔgɔ la k'u tɔgɔ tiɲɛ k'u mangoya diɲɛ n'o tɛ suya ye dɔnni bonda de ye u bɛ balo dibi la u bɛ sa dibi la olu de ye sutigiw ye ko min bɛ dibi la olu de bɛ o dɔn o de la a bɛ fɔ ko subaga a bɛ fɔ subagaw bɛ bɔ su fɛ o dɔnnikɛlaw olu de tun bɛ an ka masakɛw kunnafoni fɔlɔ ah oui c'était des conseillers du roi olu de tun b'an ka masakɛw kunnafoni olu de tun b'an ka masakɛw labɛn k'u kɛ cɛ ye k'u kɛ mansa ye olu de tun bɛ masaw kɛ masa ye an y'olu tereke k'u don bɔgɔ la o tuma jɔn de bɛna an ka masaw ladi jɔn de bɛna an ka masaw kɛ masa ye dɛ mɔgɔ min bɛ tile dɔn ka su dɔn o tɛ kodennin ye dɛ o de bɛ a bɛ fɔ o ma ko subaga o de dɔnniba o de binna ka kow tiɲɛ ka farafinna lataa kɔ pewu kabini an ye subagaw kɛ kojugukɛlaw ye o ye anw ye an ka sabanw don bɔgɔ la k'u tereke k'u don gɛlɛmɛ la depuis o kɛra farafinna taara kɔ n'a fɔra ko mɔgɔ ye subaga ye ça veut dire que suɲɛ de b'a tigi kun il voit au-delà suɲɛ de b'a kun siran kelen bɛ olu de ɲɛ o de kosɔn u ye u tɔgɔ tiɲɛ k'u mangoya ka u bɔ dɔnni minɛn kɔnɔ k'u kɛ kojugukɛlaw ye bi n'a fɔra ko karisa ye subaga ye a bɛ i n'a fɔ i y'a fɔ ko kojugukɛla ye nin ye nin tigi ye kojugukɛla ye a bɛ komi i y'a fɔ ko nin tigi ye mɔgɔ sogo dunna de ye ka sɔrɔ o tɛ anw ka sabanw de kun don an ma olu fara mɔgɔbaw kan an ma olu fara dɔnnikɛlaw kan an banna olu la an ye olu filɛ kojugukɛlaw ye ayiwa an ka dɔnnikɛlaw n'an y'u filɛ kojugukɛlaw ye anw ka dɔnnikɛlaw n'an y'u filɛ kafiriw ye an bɛ mun kɛ jamana bɛ taa ɲɛfɛ cogo di sa farafinna ka dɔnni kɛ kafiriya ye o la bi subaga yɛrɛ tɛ sɔn a ka fɔ ale yɛrɛ ma k'ale ye subaga ye tellement u y'a mankutun tiɲɛ tellement u ye a fɔ ko juguya k'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ sogo dunna de don k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ subaga kojugukɛlaw bɛ yen dɛ kojugukɛla bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ la i bɛna kɛ diinɛ o diinɛ ta kojugukɛlaw b'a la nka a ma dabɔ o kama a dabɔra ɲuman de kama dɔnni sanfɛta dɔ de tun don donc kodennin tɛ dɛ fɔ mɔgɔw ka kunu ka u ɲɛsin u yɛrɛ ko de ma o fɛrɛla anw ma dɛ farafinna yan o fɛrɛla anw ma de o fɛrɛla anw ma o tuma ne bɛ min ɲini aw fɛ n badenw an ka subagako nin bila an ka miirinan kɔnɔ an ka lajɛ aw m'a ye mandenkaw ko cɛya tɛ taa suya kɔ suya yɛrɛ fana tɛ taa cɛya kɔ kuma in kɔrɔ ka dun dɛ a kɔrɔ ka dun ne min filɛ ka kuma fɔ aw ye ne ye Dunbuya de ye
bi an kɛra fugariw ye an fugariyara bi nka fɔlɔ an bɛnbaw tile la numuya fana tun ye sutigi dɔ ye awɔ Fakoli o tun ye sutigi dɔ ye o tuma ne bɛ min fɔ aw ye bi n badenw mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ne si hakɛ la ne filanw o kɔrɔ ye mɔgɔ fɛn fɛn si ka ca jamana kɔnɔ bi ni san 60 ye golofina tin dɔɔnin bɛ olu la nka minnu si bɛ san 60 jukɔrɔ golofina tin bɛ a min na a man ca dɛ olu ka jalaki tɛ mara cogo de don lamɔ cogo de don e ma lamɔ ka sira min don i kɔrɔ i tɛ o dɔn dɛ anw ka lamɔ a bɛɛ kɛra ka an kɔ don an yɛrɛ la k'an ban yɛrɛ la k'an kɛ ban yɛrɛlaw ye ni mɔgɔ banna i yɛrɛ la diɲɛ bɛ ba i la k'i kɛ ɲuguntɔ fɛn ye jɔn yɛrɛla o ye karajuguba ye dɛ nka anw farafinw anw ye mun de kɛ danbagama la sa ni anw bɛ nin minɛn kɔnɔ bi n'anw bɛ fasan minɛn kɔnɔ bi an ye mun de kɛ danbaga la an ma foyi k'a la au contraire a ye anw fisaya ni si tɔ bɛɛ ye dugukolo kan danbaga ye farafin fisaya ni si tɔ bɛɛ ye nka siya bɛɛ sɔnnen don a yɛrɛ ye fɔ anw o kɛlen komi tɔw y'a ye danbaga ye anw fisaya ni siya tɔ bɛɛ ye u ɲɛ bɔra anw bolo ta fɛ u ye bɛnbɛnbɛn kɛ anw kama siya tɔ ko diɲɛmɔgɔ kɔni u ye bɛnbɛnbɛn kɛ anw kama san 1000 tɔɲɔn u y'o de da anw kan hali bi an bɛ o bɛnbɛnbɛn janfa de kɔnɔ anw ka jamana bɛ gɛlɛya min na bi an bɛ o bɛnbɛnbɛn janfa de kɔnɔ hali bi u bɛ o janfa wɛrɛw labɛn golofina nɔfɛ u bɛ banajuguw kɛ an kan u bɛ kɛlɛ wuli an ni ɲɔgɔn cɛ k'anw bila ɲɔgɔn na u ye ka dumunifɛn ka dungunamugu kɛ dumunifɛn na k'o di an ma u b'o bɛɛ kɛ anw na k'an janfa u ye wolosow yɛrɛ kalan o janfa de la wolosow olu ni anw tɛ miirina kelen kɔnɔ u ni farafinden halala farafinden yɛrɛ u tɛ miirina kelen kɔnɔ an bamananw ko ni subaga n'i y'a ye ɲɛmɔgɔ ye bɛnbɛnbɛn kɛ ka anw janfa an ko subaga tɛ don mɔgɔ ka so kɔnɔ ka den ta ni a teri tɛ o so kɔnɔ yen o tuma ɲɛmɔgɔ minnu ye bɛnbɛnbɛn kɛ kɔ kan ka na bi anw ka jamana kɔnɔ ka anw janfa an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ anw ka jamanaden dɔw de bɛ o janfa kɔnɔ wa minnu bɛ o janfa kɔnɔ sɛnɛkɛlaw tɛ dɛ mɔnikɛlaw tɛ wolosow de bɛ a janfa la o de kosɔn ne ko an ni wolosow an tɛ minɛn kelen kɔnɔ badenw danbaga ye koba kɛ anw ye dɛ mɛ anw m'a dɔn k'a ye koba kɛ anw ye a ye nin jamanabaden di anw ma mali ye jamanaba ye dɛ tubabu jamana tulobilen mun bɛ ka anw mara olu ka jamana ɲɔgɔn 2 ni tila bɛ bɔ anw ka jamana la a ɲɔgɔn 2 ni tila danbaga ye tileba in di anw ma ka jiba di anw ma ka sanu di anw ma ka dugu jukɔrɔ nafolo camanba di anw ma o si dɔn ko danbaga ye hɛrɛ kɛ an ye an b'an ban o la ka taga tɔw ta ɲɛɲini nin dugukoloba in bɛ anw fɛ yan Sumaworo Kante n y'o de fɔ a ye Sumaworo Kante ko sɛnɛ ye ɲangɔbali ye
Sumaworo Kante y'a fɔ ko a ni sisan cɛ ka ca ni san 800 ye ko sɛnɛ ye ɲangɔbali ye. Ɲangɔbali ye mun ye? Maa ka maanifinya tɛ ɲa fɛn min kɔ o ye ɲangɔbali ye. Sɛnɛ ye Sumaworo Kante de ko. A ko jugu la juguman o ye kɔngɔ ye. Mun de bɛ se ka kɔngɔ kɛlɛ ni sɛnɛ tɛ? Donc jamana kɔnɔ kɔngɔ de fɔlɔ bɛ kɛlɛ. Bawo jugu la juguman o ye kɔngɔ ye. Jamana o jamana n'i ma fɔlɔ ka kɔngɔ kɛlɛ, i ma foyi kɛ. Kɔngɔ de fɔlɔ bɛ kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ka sɔrɔ ka kɛlɛ tɔw labɛn. Hali ni i ye kɛlɛkɛdenw bila ka taa kɛlɛda la ni kɔngɔ b'o la, kɛlɛ tɛna ɲɛnabɔ dɛ, kɛlɛ tɛ ɲa dɛ. Ka kɛlɛkɛdenw kɔngɔtɔ to kɛlɛ tɛ ɲa. O de kosɔn donsoya yɛrɛ dilanna anw fɛ yan. Sumaworo Kante de y'a dilan ka sogofagalaw bɔ kungo kɔnɔ ka na n'u ye so kɔnɔ k'u dilan k'u kɛ kɛlɛkɛlaw ye. Voilà, nantigi mun tun bɛ kungo kɔnɔ wula kɔnɔ, nantigi mun tun bɛ sogofaga la, Sumaworo Kante de y'u wele k'u ka don so k'u fara kɛlɛcɛw kan. O de ye donsoya ye. Donso kɔrɔ de ye o ye. Donc tubabukan na il faut mettre un grand effort sur l'agriculture. Nka tubabu ye an kalan ko an k'an ban dugukolo la, ko sɛnɛ ye kunfin baara ye, ko sɛnɛ ye fantan ka baara ye, ko nafa tɛ sɛnɛ la. An sɔnna o ma. Bi tubabu mun ye an kalan o la, olu de ta ye dugukolo ye. Dugukolo kanfɛn n'a jukɔrɔfɛn olu de ta ye o ye. U y'an kalan kojuguba la dɛ. U y'an kalan an k'an ban an yɛrɛ la. O de kosɔn an ka maaya sira tɛmɛnen n'o ye maayabulon ka lajɛba ye minnu bɛ kɛ desanburu kalo la. O lajɛ dayɛlɛtɔ ne ye kuma dɔ fɔ, dɔw ko fatɔ kuma don. Fatɔ kuma tɛ. Ne ko komi tubabu tɛ ka an kalan bolo ɲuman kan, ne b'a ɲini farafinna faamaw fɛ u ka ekɔliso bɛɛ datugu san 10 kɔnɔ. An ka san 10 kɛ k'a ɲɛɲini min kan ka kalan an ka ekɔliso kɔnɔ. N'an ye o ɲɛɲini k'o ɲɛfɔ, an bɛ sɔrɔ ka ekɔliso dayɛlɛ. N'an bɛnna ko min kan ka kalan, an bɛ o de labɛn k'o kɛ programme ye k'o di u ma. An b'a fɔ denw ye ko i bɛ taa nin de kalan, bawo nin de ɲaci bɛ yan anw ye anw ka jamana kɔnɔ. An ka taa denw kalan fɛn min yɛrɛ ɲaci tɛ jamana kɔnɔ, o denw bɛ mun ɲa? U dilan k'u kɔ don u yɛrɛ la dɔrɔn. Donc n'an y'o kɛ ka san 10 kɛ o la, ka a ɲɛɲini kalan jumɛn de bɛ bɛn anw fɛ yan. N'an ye o kɛ, an bɛ se ka kalan san 2, san 3 o kɔnɔ bɛɛ ka se dɔ la. San'i ka san 25 kɛ kalan na, san 30 kɛ kalan na, i bɛ bɔ i tɛ se foyi la, i tɛ se boloya foyi la, wa hakili duman fana tɛ i fɛ. O kalan bɛ mun ɲa? Donc o la an ka kalanko ɲɛɲini k'a kɛ n'an ye denw don kalan na, san 2 kɔnɔ, san 3 kɔnɔ, a bɛ se ko dɔ la. A bɛ se ko dɔ la ka jamana dɛmɛ. O ma daminɛ anw na. An bɛ ka ɲɛbɔ siniwa mun fɛ bi, olu ye o de kɛ walasa k'u ka jamana bɔ nɔgɔ la. U y'u sigi de, u y'u ka ekɔlisow bɛɛ datugu k'i sigi k'i miiri an bɛna kalan jumɛn de k'an denw kun. Siniwaw ye baara kalan de o cogo la. Ka daminɛ duguma ka yɛlɛn ten bi u bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛfɛ. Donc ko tɛ kɛ gansan ten fɔ an ka sira don sira ɲuman don an denw kɔrɔ.
O tuma an k'an ka kan fɔ an ka an yɛrɛ ka naamu ye mun ye an taabolo ye minnu ye an k'olu fɔ dɛ bi n'i ye farafinna armɛw ta ka u ka formation n'u ka grade lajɛ mais nin bɛɛ tun bɛ anw fɛ yan fɔlɔ min yɛrɛ tun b'an fɛ o tun ka ɲi ni o ye parce que fɛn dɔ tun bɛ anw fɛ yan kɛlɛbolo fɛ an tun b'a fɔ ko kolokoto o tuma an ka kolokoto dilan kolokoto kɔrɔ di tubabukan na c'est à dire les champions les durs des durs kolokoto an ka kolokoto dilan man n'i ye kolokoto bila ko o ko la u b'a kɛ foyi tɛ kolokoto kɛɲɛ e m'a mɛn bamanankan na ko kolokoto foyi tɛ olu kɛɲɛ u bɛ kɛlɛ kɛ tile 10 hali ni ma dumuni di u ma u bɛ dumuni sɔrɔ u yɛrɛ ye bawo u bɛ kungo dɔn u bɛ dugu dɔn u bɛ balo fɛn min na u b'o dɔn u bɛ si ɲina u tɛ fɛn kɛ u la nka anw y'o bɛɛ bila bi n'i ko anw ka jamanadenw ma bi ko kolokoto u t'a dɔn fɛn min yɛrɛ don an ka formation militaire la fɔlɔ-fɔlɔ fɛn dɔw tun b'an fɛ yan a tun bɛ f'o ma ko kunbilenninw tubabuw y'o de ta k'a fɔ olu ma ko beret rouge mais beret rouge tubabuw ma lase an fɛ yan koyi an ka mansa dɔ tun bɛ segu ko damɔzɔn damɔzɔn kunbilenninw tun bɛ damɔzɔn bolo aw m'a mɛn ko damɔzɔn ka kunbilenninw donc an ka kunbilenninw dilanba in minnu bɛ se ka kɛlɛ k'an ye bon an b'a fɔ armée moderne na fɛn dɔw ma ko les forces spéciales o tun b'anw fɛ yan tubabuw y'o de ta anw fɛ yan bamanankan na an b'a fɔ o ma ko nankin nankin c'est un corps d'élite o tun bɛ samori ka armée la nankin tun bɛ yen donc an ka nankin dilan nankin olu ye corps d'élite de ye an yɛrɛ ka dugu dɔ bɛ yen a bɛ buguni fanfɛla la a bɛ fɔ o ma ko nankina nankina o nankin sigira après la retraite u sigira yɔrɔ min na dɛ a fɔra o yɔrɔ de ma ko nankina nankina a dugu bɛ yen a bɛ buguni kɔfɛla la yen an ka nankinw dilanba nin n'olu bilara ka taa ko min na u b'o kɛ fo ka ban u tɛ siran dɔn donc an ka armée traditionnelle la fɛn wɛrɛw tun bɛ yen a bɛ f'olu ma ko turew samakɛw sogobaw ninnu bɛɛ ye corps d'armée de ye wagadu kɔnɔ donc on avait une armée de dissuasion o de kosɔn arabuw nalen o y'a sɔrɔ turew bɛ yen samakɛw ni sogobaw bɛ yen arabuw nana an kɛlɛ siɲɛ jeli u ma se u nana ni jago ni corruption de ye k'an ka mɔgɔw o de kosɔn u sera an na n'o tɛ u ma se kɛlɛ fanga la dɛ u ma se o tuma n badenw ne bɛ min fɔ aw ye ko bɛɛ dilannen don an bɛnbaw bolo u ye ko bɛɛ dilan ka ban pewu anw de m'a ɲɛɲini anw m'a ɲɛɲini olu ye mun dilan an m'o ɲɛɲini nka n'i ko an tununa ni kan tununa ni mɔgɔ ka kan tununa i la n'i ka naamu tununa i la n'o y'i ka tradition ye n'o tununa n'i ka dɔ fɔ fana bɛ tunu dɔ fɔ bɛ tunu kɛ ne filɛ ka kan minnu fɔ nin aw jɔn tun bɛ nin dɔn k'a fɔ kunbilennin tun b'anw fɛ yan n'o ye bere rouge ye k'a fɔ nankin tun b'anw fɛ yan n'o ye corps d'élite ye force spéciale de Samori k'a fɔ kolokoto tun b'anw fɛ yan n'o ye n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na kolokoto tubabu armée la n t'a dɔn a bɛ fɔ cogoya min na en tout cas foyi tɛ minnu fɛngɛ quoi voilà donc o bɛɛ tun bɛ an fɛ yan et puis comme kan tununa an na an ka naamu tununa an na donc dɔ fɔ fana tununa an t'an ka histoire dɔn bilen o de la ayiwa an tɛ ka foyi ye an yɛrɛ kan bilen fo ni tubabuw nana ou bien arabuw nana min fɔ anw ye n'o tɛ mara min bɛnnen bɛ farafinna yan o ye bɛɛya de ye an kan bɛ o de ma bɛɛya
pour que mɔgɔw k'a faamuya, c'est ce qu'on appelle démocratie en français. Mais c'est la démocratie populaire et non la démocratie des bourgeois. C'est pas la démocratie des Woloso non plus. C'est la démocratie du peuple. A bɛ fɔ o de ma ko bɛɛ y'a mara, un régime démocratique, ou bien bɛɛ y'a fanga, qui est pouvoir démocratique. Bɛɛ y'a mara ye, o ye bɛɛ ye i yɛrɛ dɔn mara min kɔnɔ. An bɛ ani bɛɛjɛ fanga o tɛ kelen ye dɛ. Yɔrɔ u nana fɔ anw fɛ yan ko bɛɛjɛ fanga. Bɛɛ y'a mara ani bɛɛ y'a fanga, an bɛɛ jɛ fanga, yɔrɔ o tɛ kelen ye dɛ. Kuma kelen tɛ o. K'a fɔ ko bɛɛjɛ fanga o ye nalomaya kuma yɛrɛ de ye. Fanga tɛ forobafɛn ye diɲɛ fan si fɛ. Fanga ma deli ka kɛ bɛɛ ta ye, a tɛ se ka kɛ bɛɛ ta ye fɛnɛ. Fanga ye fanga de ye. Fanga tɛ forobafɛn ye. A ma deli ka k'a ye farafinna yan, a ma deli ka k'a ye tubabula, a ma deli ka k'a ye Azi jamana kan. Bɛɛ tɛ diɲɛ fanga la. A ye nin nalomaya kan fɔ dabila, a kana fɔ bilen ko bɛɛjɛ fanga. An kɔni bɛ se k'a fɔ bɛɛ y'a mara. Ayiwa n badenw, comme heure min fɔra o sera, n ye heure kelen kɛ kuma la ka ban. Fɔlen o man dɔgɔn. N bɛ dan yan bi. Baro tɛna dan bi ma. An bɛ alamisa tile 15 o tile 15 an bɛ segin ni masala ninnu kan n'o ye ɲamala kunu masalaw ye. Ayiwa an bɛ dan yan bi. Hakili la n ye min fɔ o man dɔgɔn. Danbaga ma sago, aw bonya. Ayiwa n bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ ye. Bɔkolow k'an dɛmɛ. Bɔkolow k'i jɔ an fɛ, anw ka jamana bɛ gɛlɛya min na, a ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Dugu ɲɛnaw k'an dɛmɛ. Dugu ɲɛnaw ka i jɔ an fɛ k'anw ka jamana bɔ janfa kɔnɔ. Ka anw ka jamanadenw k'an don tu foni, k'an bɔ tu foni. Ka sababu ɲuman kɛ an ye. Ka sitigiya ani kolaban ɲuman di an bɛɛ ma. O ka kɛ ten. N bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw ko ɲuman dɔn. Hali bi an ka ɲɔgɔn bɛn alamisa nata ni o kunɲɔgɔn. Ayiwa nin tun ye Kɔrɔjɛ Musa Dunbiya, Mayabulon bulontigi ye, k'a lase farafinden bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn, k'a daminɛ farafinna tilebiyan fan fɛ ka taa kɔrɔn fan fɛ ka taa bila tilebi fɛ, k'a daminɛ Kaɲaga fɛ ka bila Worodugu fɛ. Fɛn o fɛn bɛ Mandenkan mɛn, n'o ye Bamanankan, Julakan, Maninkakan, Mandenko, k'aw fo, k'aw waleɲuman dɔn. Aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ma.